Salam ananan jongo toujours découvert des talents donc ni sena ambeto seria konna la kosobe donc mamunu seria konna la anka zurbe surtout madame na femna hamidun maiga sise donc ni watina banga ka ze mila ka itise tout fait donc ni fana malin zerde mumbe ze militaire na donc anka hakilito ni fana la surtout donc mali bolon tambe mako be femna donc zeur munu forma nyokon ka munu be nyonga qualité no ka defo do déjà ale banka ze Milan donc ale banka ze Serie A la donc atonyo to fana banka ze femye Serie A la waira ka fo donc wina nyonga qualité ni nyonga point fort do donc abaro nomra dafa équipe muna ko sobe donc équipe tilibe gela donc o be malje tuba souvent mado la zeur do be en to be ya donc akoga gele mais Niger nunu be mana former championnat klena donc surtout nasera ka zeur nanu be savanyo soro munu be et à occasion amidun maiga te sise donc mo kan ki janto ala no la se ka ken ngana bay mal konna la banka je mila assez demsenu fait donc amidun maiga turama fo bon sens et bonne progression beto ital konna la toujours femye Juventus fanfela la donc amara sila donc ni fana malen demsen mumbe je zifka demsenu fait no ka I17 la donc ni fana mo bongo mo kan ki akito munna mum fana be se ka ke sini dondon ngana bay mum fana be se ka ke mali kuna wolo sini donc abe chogo mna natora ni chogola dola donc am se kan jigi siga ka no watina banalendo mais quand même donc ni aka ka saison damnato laje baro mom de do donc aka progression c'est très aka progression kan alu badra fofana donc ndela ka kumale ka men watina donc ale fana ka progression de fengana donc bo banga ka de fologe tumam no wasra be I17 la men watina tellement ka progression man ka fenge donc femye Inter Milan wala ile ka bloka I18 la donc ni watina waira ka fo aka progression c'est très excellent donc o de ato donc kabo I17 la kana I18 la donc waira ka fo barabara kera donc banka progresser chomna donc mom de do akan ka encourager fana femne alu badra fofana donc ni fana beke dunda ngana bay donc ale elede abaro mali bolonda na femu kacha fe kusobo milede mais ni senani ele droit donc mbafo bon sens ala ka to dunda kana anga eglu akana kuna wolo femne faso mali akana faso mali kuna wolo toujours ambeto itel konna la femne basidi sanogo donc nale fana be frontière na ni watina banko na banka fembe carrière donc déjà si bien en 16 matchs donc on va ira ka fo donc il baro performance kan femne basidi sanogo donc banka mali kuna wolo déjà donc abe frontière ka I18 fait déjà era ka anaka revu donc nale avant centre are baro mali problème be avant centre ko donc ni sena ni avant centre de donc on avant centre bu fana donc na pas 5 ans donc ni biko no le sensible am saka photo wala donc bi donc on sensible wala déjà 16 bi et si bien en 16 matchs donc on va y avoir des occasions donc ce n'est pas mal quand même donc 16 bi en 16 matchs si bi donc nettement bolo j'espère que ni vidéo derrière donc on a derrière que na ka like et puis ne mo ko de que na ki abonné et puis be vidéo partager fana wala ça ka force dona donc akambo wati vraiment si na wala ta donc j'espère que ambeta almay obe donc am ko na ambeta mun